an nan diya mo so an te an go ke wale koro la je yo mun ku fato yo mun ku basida na yo la je amma ngani na abada je bawo be muso bawo be na yo bla jor la ta me ko ma ko la no to ini so Prince qu'il faut qui barkada mawuma wati konnana nol lebi negejuru srakan nol lebi abe fomi ma internet srakan donc emballement mbeba Mali 22 kadamine Touré la donc o bela jele mawuma be kene kanga donc ambe bedo kramantona negejuru sra fan fenga donc ambe Aziz fo ngat donc ka saram fo ngat ne wati na oluban lamena la folie la ambata mene directeur la na directeur fo akatemba ya fo Bamako ani Paris anka karamogo ba donc na folie bay ni wati na alban la mena haydra ngaton haydra to be la jele na ka dam na nyoro fon ka se Bamako ambe bedo kramanto na ko fo ngata ka do ke ngat donc amani do ka do kanye ka folie la se amba fo amba mamuso flaw Yasin ani kayato ko fo ko barkada so ma foli la foli bi la se away ma ngat donc so ma foli la foli bi la se ere ma ni ka demba ya ngat donc ani ko ba ko farni ngali ke ka fo halibe alaga ngat donc do fra ngat donc shika foli bi la se koro fugula man la da foli la ngat foli bi la se president koro ma o ma mali kon na ya ka hakilnan de ta ka fo ka sa ka doke jamana kon na parce que an tay hakilna e mi ngat donc wati mi nambe ngat kuma dilemba am ka hakilna o jagabo na fila o ngata donc téléphone numéro be dila ngata mawba fo ngata donc ambale ya chukome ambe kalambolo de la ngata kalanso de la o korta e kamba donc ngata me bekan me ama hakilna ta de dila na nye kuma me fo kum ngata donc ni hakilna fili do sorla la ani adama de ambe fili donc on est fili kera ngata donc amba a rectifier mais bi ambe romi ambe be donc kramato na ka fo ni dongore on est sogoma on est clé yoro na be shukran ewa to bela de la mina sonda na mina baroke baro se mun ko aude la kana bali am be jamana ko no na do ka no to mina ko be ewa ko en position ko min ma to ko ministre makamanda ewa ka kan ga fale wo yo kan ga ge mun to na do ka baro se sabana be tadi ke feminye ko an ga constitution ewa ko yila me be na ko la no to na do ka no bare transition ye san flata wa manda ko non una apunje mina ok san flata no wala sa amba ka fo ministre des affaires étrangères et la sédimi des nations unies la na do kan ka ko se ro ko na la ka je inshallah ok donc il faut qu'il barkadam foli konnana nan bora donc insécurité Bamako ana lamini konnana ambe en hakilnan di ani information mi suro Bamako konnana ani Bamako lamini na région konnana nani foli la se bela jelema ka fo insécurité semaine konnana anka kibaru ngat donc ani men suro anga information na ngat donc anda de so la ngat donc ka dawma Tombouctou mara la ngat donc attaque kera amba force o ma jona o wulile mami kan gata dumini di militaire o ma ngat donc a formé ma point jackpot tawdeni nan joma so ma jona o wulito la kata do ye ngat donc ambiskadu ko kan ngat kam facciola anga militaire saba ngat donc o lutora shishila mo nani balana o konnana ma wulla ngat ka larweli ke ka leje ni ko en kisara ka ke chugo men o operation dam ngat du min be bag refa o ya nyini ngat ka do konnana ala na ka ke ngat o mo nani mine donc o konnana muso fla bala ngat donc malfa ngat donc alfami ma 2 AK7 AK40 bolo o mine moto nani o mine na ani malfa kisa do sorlo o du konnana ngat donc ni wati na o be fama ka bolo la jatimne kada ka fo san konnana tile flana so ma jona aussi en wulla 7h30 ma anga poste de péage mbe senso kilomètre ngat donc kilomètre demande do ka lasse san dugura o wulla ngat donc malfati ma woro nyogon o nyogon ko ngat donc on nana ngat donc o moto jo ngat ka mugu wuli péage mo ngata anga nyema do tumbe na ma fama ko jallo ala ka hinala donc aller sor la ngata donc aller banana ani maintenant aller o ya fa directement ngata mo ci ala ngata ka fa directement minen chamam be ngata donc minen ngata péage so kon na machine fe nunu ngata donc tasma do abela ka tasma wuli so be kon nana jatimine kara ka fo menaka région na frontière Mali donc Mali Niger combat do kera anga armée ngat
donc ani état islamique fait jatimine kera ka fo akara nga donc balika wuli nga donc geleya en konna nga donc anga armée sera ka se soro nga donc o kan yoro do be nga donc na mba fo ma ko andra bukan fanfɛ ani tay jala wolu yoro fanfɛ nga donc armée sera ka donc bambaci nga sera ka tieni chama do kan région de Menaka lundi don 13 juin ani jatimine ke ka fo armée française nga donc na mba fo ma ko France nga donc ka finir la catégorie nga donc au bora officiellement ka anga clé ta nga ka da oma donc a fo nga donc ko code Mali nga donc ya fo tiko nga donc abandon en plein vol donc konna na ka fo nga donc tatola do vers Niger nga donc ka mine laba nga donc yota o clé da dama anga mawo nga donc yo fo ko barkada ka fo nga donc e bara ne ke ala ka senu nyuma nga donc jamana konna na o bara jatimine kela ka ke aussi gawo région konna na cercle de Bourem konna samedi do le 4 dernier 4 juin donc jatimine ka fo camion do be nga donc olu botola nga donc bambram Bourem nga kata bamba mawu nga donc ani maire yere do tumba konna no e bamba maire nga donc yo jigi nga donc ko fi mine mo bolo nga donc ani na flo mo bolo nga donc anu ka téléphone yo ben mine o la nga donc ka sano ko la joflo wa fo mi ma tire de sommation o le ke yoro be nga donc mawu nga donc sover ke nga donc mo lijo o ye mo fi nga ka mine o mine o la kata gawo nga donc le 9 juin jatimine kara ka fo casque bleu no ye jordanien o ka ma kiri nga donc o tra chichi la nga donc o sara nga donc parce que attaque do kera nga donc on na mo fla banana donc akara jeudi don 13h30 tout nga donc le caporal chef Jamil Alhamoud Motos donc ne o toy no de atoy nga donc ne o ye soldat nga donc issu des rangs des forces jordaniennes nga donc o tora chichi la nga donc on na ambe do ke nga donc alaka yef samani région de Nara le ministre de la défense anaka ma nga to sera giro ani Nara nga kata hélicoptère la kata o leje o be baraka la chukome lundi don le 13 juin nga donc kata o leje nga terrain kan barabi kala chukome parce que ni jatimene ni giro to ko fo ani Nara to ko fo mo hakli bi attaque min kera sien jama ka se o ka kaw manga donc tieni min kera nga donc ministre taraka afoye ka foko jamana do ko jamana tinyama bo ko jamana don bo ko be bara min nga to ko halbe ko ka do fra chesri kan nga donc jara mawu nga donc ko nga ne ministre ni kera nga donc be nga donc galabu to nga donc wuli ka jo région min kera no ye région de Bandiagara jatimine kera ka fo torodisu kan nga daga yoro saba nga donc wolu nga donc jatimine kera ka fo armée sera o nga ta ka wolu flekoloji lundi donc le 13 juin am fo dugume fo nga ta chobu dans la commune de Sanga wolu ka dugutigi fagalen ko jatimine kera ka fo o ka dugu nga ta tasuma bilala la nga ta donc ne au lundi donc vers 14h nga donc dugu nga ta tasuma bilala jole o ke nga ta donc hakla information to be nana afoko gele be nga ta donc mawne mawche nga ta donc tra dugu dabri nga ta tla ka tasuma ka konnana anda bi se o konnama parce que kele do be o yere ko kele dugu min be nga ta namba fo ma nyondo nga no be commune na sege commune na bankas cercle konna na depuis les demandé nga ta donc bambachi utara nga ta ka dugu nga donc ka mine ka ko tay o be hakilna min tara ka fo ko sege no ye commune o be fe nga ta ka bank ka dan karke sege la nga to bo baraw de hakili jagabo kela donc ama nya fo autorité o ka disposition ta bogom bankas men na inter arm bankas no le be se nga donc raful no ke no be se ka bo ka to o ka weli uke chukome uka hakina unto ngata sege fanfero na parce que tieni baraka bi ni ka bonya wo yoro fanfero ni na jatimine kala ka fo kuchala mara na ngata agence de douane mo ngata donc ne douane mo nyema fla ni abe formé ngata PK11 ngata donc auto me mission na ye nous sangare ani ngata donc Bachir Ag Ibrahim ngata donc wolu ngata o kara free ngata donc produit trabi o ka mucho ngata donc o hakina ngata donc o kele ka ban o ye free se senga sena Bamako douane konna na ministre ngata donc des finances ani directeur de la douane ngalo taranga donc katashibla la so ngata net les flami konna na région de Kay konna na le 14 juin ngata donc ane jatemine ke ka fo moblu woto la ngata ka bo jema fo ka senga donc
torodo o mobile nunu ngata donc n'olu ye a bɛ fɔ min ma ko citerne saba ngata donc o y'o minɛ ngata ko jeni en même temps n'i ye jateminɛ kɛ nin région tile filanin kɔnɔna na an ka jamana ninnu kɔnɔna na jamana min ka kɛlen kan anw entouré n'o ye Burkina Faso ye maa min sara olu bara ngata donc a bɛ ɲini ka mɔgɔ 200 ani kɔbɔ citerne min jenina ngata citerne min suyɛna ngata donc olu bolo par les terroristes 18 citernes a falen don marifa a falen de essence la o y'o minɛ ngata ka taa n'a ye ngata Niger aussi ngata donc fagaliw ngata donc min bɛɛ tun bɛ kɛla Mali la o fagali machines taara ngata tubabuw taara n'a ye ka t'o bila Burkina ngata donc ani Niger la olu kan ka faamuya k'a fɔ n'an y'an tɛgɛ bɔ tubabuw bolo an m'an bɔ ko parce que o ko ka d'an ye an m'an ban parce que k'o bɛ ko fɛn dɔ la an b'a dɔn k'a fɔ ngata fɛn caman bɛ kɛ tiɲɛni min barika bɛ kɛ la donc olu yɛrɛ ngata sen bɛ fɛn caman na o de la an y'an ban o la n'an terikɛw ngata donc an balimaw hakili ngata donc fo an y'an ban o la ko man d'an ye de an b'a fɔ Burkina bɛ ma saya min kɛra ko an ni sɔgɔma ngata donc k'an ni tile o saya kelen ngata donc a bɛ k'aw bara k'a dɔn k'a fɔ ko saya ka kunna. Alors n'o tɛ wari ni an ka baro se filanan ye n b'a dɔn k'a fɔ a ma nɔgɔya Burkinakaw fɛ yen n b'a dɔn wulikajɔ caman bɛ u yɛrɛ fɛ yen nin waati la u ka jamana ɲɛmaa u kɛlen bɛ k'u hakili la k'a fɔ ko Thomas Sankara wɛrɛ de nana nka bi u y'a ye k'a fɔ nin ni Thomas Sankara ka jan ɲɔgɔn na donc u bɛ ka wulikajɔw boloda a fan fɛ an bɛ se ka min fara ngata donc hali lakanabaliya fan fɛ hali bi dɔɔni ngata donc n'i ye jateminɛ kɛ ngata donc a bɛ fɔ min ma opération Maliko opération Maliko ngata donc a ye baara dɔw daminɛ ngata komi an y'a fɔ cogo min ngata donc yɔrɔ min n'an b'a fɔ Bankasi mara la Koro mara la jateminɛ kɛra k'a fɔ réviser terroriste ngata donc ka base min bɛ ngata donc ni base saba donc ngata donc o y'o ci ka bɔ yen terroriste ngata 17 ngata donc o ye Dankari ka ko la o ɲɛmaa dɔw bɛ ngata n'an b'a fɔ a ma ko Musa Sangare alias ngata donc Emerna ani ngata donc Yumusa Sangare ani Bubakari Sangare n'olu ye terroriste ɲɛmaaw ye Dankari kɛra olu la ngata donc o minɛna ngata donc ni waati in kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ toujours Tombouctou Douarza région kɔnɔna na 5 terroristes donc n'olu tun bɛ ngata sira in kɛra o sago ye ngata donc Sema fan fɛ donc o terroristes ngata n'u ka moto ngata donc armée sera ka Dankari ko la jateminɛ kɛra k'a fɔ nin tile dama in kɔnɔna na Douarza mara la minɛni min kɛra tonne 20 n'o ye dumunifɛnw ye n'o ye malo ye ngata donc ani furaw ngata donc o minɛna Mondoro tonne 35 ngata donc n'o ye dumunifɛnw ye o minɛna Farabugu donc 60 sacs de riz donc n'an b'a fɔ ma ko riz padi o minɛna aussi o y'o minɛ jaka la ka bɔ dugu dɔw la n'o ye Yoroso ye jateminɛ kɛra k'a fɔ bagan n'o ye bi an bɛ yɔrɔ min a bɛ fɔ min ma saga donc 32 o bɔsila terroriste la état major ko hali bi ngata ko bɛ baaraw la ka hakilisigiw kɛ ngata pour que jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min bɛ ngata donc jamanaden bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka solution sɔrɔ a kɔnɔna na lakana ko la min kɛra semaine kɔnɔna ye min sɔrɔ min cira o ma an ka wasabu kɔnɔ ani information min dira an ma o ye nin ye ngata donc aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ karagada kuma b'i bolo. An bɛ taa ni an ka kutuba ta ko filanan ye o bɛ tali kɛ MINUSMA ka mandat ko kan e hakilina ye mun ye o la a ka MINUSMA kan ka gɛn de wa ou bien Mali kan ka bɔ MINUSMA na. K'i fo k'i barikada n'i ye jateminɛ kɛ MINUSMA ka baara fo ka na se bi ma ngata donc jateminɛ caman kɛlen b'a la bi an bɛ hakili jagabɔ kɛ n'i y'a ye san o san ngata donc mandat in kan ka se ka renouveler cogo min o baaraw bɛ kɛ la an ka ministre des affaires étrangères n'o ye a bɛ fɔ min ma Diop ale tun bɛ kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ ngata donc a taara sen jɔ ngata Nations Unies na o kumana MINUSMA ka renouvellement kan hakili jagabɔ la bi an bɛ yɔrɔ min ngata donc a y'a ye k'a fɔ ko Faransi taara ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na donc gɛlɛya min bɛ o kɔnɔna na tuuru min b'an bolo an ye tile 2 na depuis kunun décision binna k'a fɔ an ka maa min bɛ G5 la maa 1000 ɲɔgɔn de bɛ yen le chef d'état-major général des armées a décision ta k'a fɔ k'an ka redéployer cogo min na donc ani an ka maa min bɛ jamana wɛrɛ la Burkina Mauritanie ani yɔrɔ tɔw la ko ka don joona o ye annulé kɛ ngata k'a fɔ k'an bɔra ngata donc G5 ko in na pep an ka maa min bɛ k'an ka redéployer semaine kɔnɔna na semaine 2 kɔnɔna na ni Ala sɔnna o bɛɛ ye effectif ko ye donc o bɛ redéployer ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o bɛ redéployer ka taa Mali kɔnɔ yɔrɔ dɔw la ka taa poste kuraw la ka taa donc ka baara donc o ye G5 ko bannen
min parce que min don an ko an tɛ se ka jɛ n'a ye k'a fɔ n ka donc normalement baara in kan ka kɛ cogo min ka ban ka ta ka ɲɛmaya ta ka d'a ma ko parce que ko se de b'aw ye ko parce que ko Niger de bɛ jɔ a jɔ bolo kan ka ta k'a tɛ d'a ma a bɛ kɛ i n'a fɔ ko Niger de ta yan anw ye parce que Niger bɛ baara min na bɛɛ b'o dɔn an ko an tɛ jɛ n'a ye ka ta donc o kɔnɔna na hakilina min taara n ka ta donc k'a fɔ MINUSMA kan ka se ka renouveler effectif ko dɔ bi jateminɛ kɛra k'a fɔ ni Faransi taara cogo min na donc avec tous ces hommes k'a fɔ bi an bɔra n ka donc a bɛ fɔ min ma G5 la k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min concrètement an ka armée min b'an bolo hakilina min b'an bolo an ka armée min effectif b'an bolo an ka armée min ka capacité b'an bolo k'a fɔ an b'a ta jusu la n ka ta k'a fɔ an bɛ Faransi gɛn k'an bɛ MINUSMA gɛn n'an k'an b'a gɛn ka taa baara tɛ se ka ɲɛ an bolo donc o kɔnɔna de la n ka ta jateminɛ kelen b'a la aussi n y'a fɔ mɔgɔ ye n ka ta mɔgɔ ko n ka ta o hakilina kana fɔ mɔgɔ tiɲɛ don a hakilina bi fɔ bi maa min bɛ baara kɛ MINUSMA na n'i y'a jateminɛ ka na a ka ca ni maa 5,000 ye donc bi aujourd'hui n'i y'o maa 5,000 ta du min b'o bolo ka ta n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 nɔrɔlen bɛ u ka tɔw tigi la ka taa b'o balo donc aujourd'hui aussi ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na n'an ko donc olu ka ta aussi k'a lajɛ gɛlɛya caman de bɛna fara gɛlɛya dɔw kan donc n'an ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ aussi o ka baara ye min ye n'an ye yɔrɔ min minɛ au moins n'atɔ olu bɛ yen en cas où n'atɔ population ka baara ye min ye mission na ka population protéger hali n'o ta kɛla ka ɲɛ o bɛ dɔɔnin kɛla ka ɲɛ o bɛ dɔɔnin kɛla ka taa donc an tɛ se ka fɔ ka taa donc a bɛɛ kelen don ka ɲɛ parce que min don ka taa parce que maaw dɔw tuma dɔ saya bɛ kɛ o bɛ sɔrɔ ka na o le de o ka na ka ta ka anticiper ka donc baara in ti ɲɛ na o bolo o cogoya la donc ni nin bɛ jateminɛ ka na o gɛlɛya min bɛ yen a fɔra ko hakili jagabɔ de ka kɛ san 2 kɔnɔna na dans les 2 ans à venir nga solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min pour que ka se ka bɔ a général ni MINUSMA taara i ka jamana na a ka gɛlɛn o ka bɔ san 5 san 6 kɔnɔ dɔw bɛ yen ka taa dɔn i y'a ye o ye so min jɔ aéroport kɛrɛfɛ ani o bɛ so min jɔ la yɔrɔ dɔw la n'i ye jateminɛ i b'a fɔ ko bɛna o si de kɛ yɔrɔ ko taali nege yɛrɛ t'u la parce que min dɔn don o don ka ta ka don mobili kura kɔnɔ ka yaala ka ta dɔn bɔrɔ misiriw bɔ or maaw mako b'o la yɔrɔ min o tɛ taa la o yɔrɔ de la o de hakili jagabɔ kɛra ka ta dɔn maintenant an ko désormais pour que MINUSMA ka se ka to anw bara mandat kan ka renouveler mais k'an ka to min na o condition jɔn taara o de fɔ condition fɔlɔ ye jumɛn ye a fɔra de désormais baara o baara bɛ kɛ a bɛ kɛ ka taa la montée en puissance de l'armée malienne baara bɛ kɛ ka taa o bɛ tugu kɔ o hakilina de bɛ ta pour que an ka baara kɛ n'o ye n'o ça veut dire mɔgɔ wɛrɛ tɛna conseiller d'anw ma comme français tun b'a kɛ cogo min comme Barkhane b'a kɛ cogo min k'a fɔ i n'a fɔ ka taa olu de ɲɛmaa ye ka taa olu de kan ka MINUSMA sécuriser désormais ni mɔgɔ kan ka sécuriser min kɛ anw de bɛ MINUSMA sécuriser MINUSMA b'a ta an ka dabanaw de la n'o tɛ se ka kɛ ka taa donc an tɛ se ka da a kɔnɔna fɛn filanan ye jumɛn ye ka donc o kan ka min faamuya k'a fɔ bi baara de kɛra cogo min hakilina min bɛ ta la cogo min MINUSMA kan ka min kɛ ka taa donc a bɛ taa mɔgɔw y'a yira k'a fɔ n'o bɛ bɔ ka taa yɔrɔ yɔrɔ n'o ye u ka pankuru ninnu ye ko an bɛ gɛlɛya donna an y'a yira k'a fɔ ka donc n'o bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ donc il faut que an ka bɔ a kalama parce que min don bi anw bɛ baaraw la an ka dugumakolo k'a fɔ ka taa Faransi tun bɛ yen mɔgɔ dɔw tun bɛ denmisɛnnin dɔw kumakan mɛn na a bɛ mɔgɔ layɛlɛ quoi ko Faransi ko ambassadeur de France ye lettre ci Chanel ma k'a ye lettre ci dɔw ma k'a ko n ka taa donc n'an dɛsɛra ka taa yɔrɔ min k'an k'o ɲɛfɔ o mɔgɔ fɛ mɔgɔ ninnu ka taa donc ne ye ɲininkali kɛ n ka taa donc bɛɛ b'a kalamaya k'a fɔ anw tun tɛ se ka foli ka taa yɔrɔ la mɔgɔ caman b'a n'an k'an bɛ taa u b'a fɔ tubabuw b'a fɔ ka taa an ka entraînement kɛyɔrɔ de yan ye n'an k'an bɛ taa tubabuw b'a fɔ ka taa ko nin problème bɛ yen an ka mɔgɔ bɛ attaquer armée bɛ attaquer kanw bɛ attaquer n'an ko k'an bɛ riposter an tɛ se ka riposter. Premier secrétaire fana y'a kuma fɔ maintenant ko pratiquement deli ka maa si bali ka wuli ou ka wuli ka taa. E b'o fila bɛɛ dɔn. E b'o fila bɛɛ dɔn. E b'o fila bɛɛ dɔn mɔgɔ si y'a mɛn dɔn. Ale taara ka taa donc De Gaulle ale taara Faransi ka taa donc le moment où militaire bɛ fagala yan. Ale taara ka taa donc ka taa seli o su kan ka taa donc ka rallier. Donc o mɔgɔ ninnu ye mɔgɔ fɛ mɔgɔw de ye. Et donc aujourd'hui an ti taa olu nɔfɛ parce que min don ka taa jateminɛ kɛ kɛlɛ foyi ma deli ka kɛ danbe ko de hɔrɔnya na ka taa ko sɔrɔla kɛnɛ min kan. I b'a sɔrɔ mɔgɔ fɛ mɔgɔw don donc maintenant les gens là il faut les laisser parler donc o y'o kungo ye parce que olu ye Faransi dɔ de ye olu ka taa Faransi yɛrɛ yɛrɛ de ye i y'a mɛn à l'intérieur o goro filen don mais olu ye Faransi denw de ye donc maintenant o mɔgɔ si yan ka taa donc o ye ɲɛmaya kɛ yan qu'est-ce qu'ils ont pu prouver n'i y'o ta ka to ka gestion la commune kɔnɔna na fo ka na bin ka taa donc o ye ɲɛmaya kɛ mun de ye Mali yɛrɛ bi fo an ka se yan a fɔra dɔw ka tuloma gɛlɛya k'a kana taa Kidali aw taara Kidali ka taa jamana bin na donc aujourd'hui bi aw bɛ na ka taa donc aw taara maaw di fagali la ka taa donc o kɔnɔna na sini ka taa administrateur bɛ ɲɔgɔn na parce que i ko ka taa hali sini s'il faut refaire comme ça quand tu es prêt à le faire bon o mɔgɔ si yan ka taa ne bɛ da don olu ka kuma na donc aujourd'hui dɔw bɛ ka taa hakilina ko dɔw de bɛ yen parce que n'olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ donc l'essentiel c'est de comprendre danbe ko don hɔrɔnya don et puis en général n ka taa jateminɛ kɛ maa min bɛɛ bɛ kuma est ce que maliyɛn yɛrɛ ma taa source don
o soma wɛrɛ bɔra de n'i y'o bɛɛ jateminɛ kuma kɔnɔna na k'a lajɛ k'a labure k'a lajɛ maa min ye maliyɛn ŋa tɛ dɔn a bɛ hakilina min ta ka taa o kɔnɔna na ani maa min ye danbetigi a bɛ hakilina min ta kuma kɔnɔna na i b'o bɛɛ dɔn ni maa min ye fɛn nɔgɔlen ŋa tɛ dɔn o bɛ kuma min fɔ o b'a ɲini ka jamana la cogo di o tɛ jamana ko kɛ ŋa tɛ dɔn k'a fɔ ko bɛ se ka hakilina sɔrɔ la jamanadenw b'o yɛrɛ sɔrɔ cogo di fɛn nɔgɔlen bɛ fɛn nɔgɔlen de dilan donc o tɛ tiɲɛ ye wa ŋa tɛ dɔn ani ŋa tɛ dɔn min o si tɛ jamanaden yɛrɛ o bɛ hakilina dɔw kɛ ŋa tɛ dɔn on comprend donc o kɔnɔna na disposition de taara bi k'a fɔ pourquoi ministre ka to yen o ministre kan k'a faamuya k'a fɔ jamana bɛ taa hakilina min na o ka to an kɔ n'o tɛ se ka to an kɔ donc o bɛ bɔ jamana in kɔnɔna na donc an ye nin hakilinaw de fɔ ka nin baaraw de kɛ mais aujourd'hui il est important de dire ministre pour ka taa ka ce n'est pas à l'ordre du jour o ka contrat bɛ renouveler mais o ka contrat bɛ renouveler an ka condition la fɔlɔ maa min kan ka fara o kan français de b'a décider mais bi an bɛ ala barikada au moins jamana fila de ka donc débat in kɔnɔna na n'o b'an supporter n'o ye Chine ani donc les États-Unis comment ça s'appelle la Russie monde bɛɛ bɛ maa min kɛlɛ la ça veut dire États-Unis ka daminɛ ka tila ka se donc France ma ka se Union européenne o bɛɛ bɛ jamana kelen de kɛlɛ la n'o ye Russie o Russie de en Russie encore dalen bɛ Russie de la Russie de b'an protéger ni olu bɛɛ b'anw kɛlɛ la diyagoya ka donc monde tɔw bɛ jɛ k'an kɛlɛ c'est pour ça CEDEAO b'an kɛlɛ la bi c'est pour ça France b'an kɛlɛ la Union européenne b'an kɛlɛ la Banque mondiale b'an kɛlɛ la parce que tout simplement a fɔra ko anw ye Russie k'an kɔ dalen bɛ Russie la ko n'o ko bɛ décision ta ka taa donc n'o bɛ fɛn o fɛn ta contre k'o ye Russie ye mais maa min wulila yan Macky Sall ka taa Russie nɔfɛ ka taa delili kɛ k'a fɔ ko européen ma ko ka embargo bɔ Russie kan e dun kɛlen ka embargo kɛ anw kan yan danbe de hɔrɔnya ni halalaya bɛ yen. a tɛ yen dɛ. donc an ka tɛmɛ ni kuma ye. a tɛ yen Maliko la n'i bɛ Maliko la a bɛ dɔn n'i tɛ Maliko la a bɛ dɔn i kɛwale i kɛcogo fɛ ayiwa n'u tɛ togo an san tan ni baro sen saba ye ayiwa ko an ka constitution ne ko constitution in a bɛna ba yɛlɛmɛ de carrément wa ou bien yɔrɔ dɔw de bɛna yɛlɛma kɔnɔ yɔrɔ minnu man ɲi ka dɔw don ka dɔw bɔ ou bien mun de bɛ yen a dun kan ka yɛlɛmɛ fana. constitution kura de bɛ yɛlɛma constitution kura de bɛ sɛbɛn. kura de bɛ dilan. kura de bɛ dilan. kɔrɔlen bɛ bila. parce que kɔrɔlen n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ b'a fɔ cogo min a kan ka yɛlɛma n'o ye article 118 ye ko ni jamana bɛ gɛlɛya dɔ la ni hakili b'a la an y'o kɛlɛ kɛ nka nin tɛ a banna donc an wulila ka jɔ ko kɛlɛ kɛ nka donc k'a yira jamanadenw na k'a fɔ ko yɛlɛma tɛ se ka kɛ a kɔnɔna na mais bi Assimi ye décret min ta n'o ye décret kura ye o décret in kɔnɔna na yɛlɛmali de ça veut dire constitution kura de bɛ sɛbɛn. donc ni constitution kura bɛ sɛbɛn jamanadenw bɛ se ka sariya ta ka constitution kura sɛbɛn o ni article ko kuma tɛ fɔ o hakilina de ye n ka taa donc constitution kura n ka taa donc tɛgɛ bɛna don o de la o constitution kura de bɛ dilan na o constitution kura min bɛ dilan na hakilina min b'a kɔnɔna na a ye décret kura min ta ka taa donc décret 0342 du 10 juin 2022 k'a fɔ n ka taa ko bi a sigila n ka taa donc pour que mission kura dɔw créer la o décret in kɔnɔna na pour que jamana ka donc hakilina dɔw ka taa maa dɔw bilalen don ka taa donc baara in ka se ka kɛ cogo min. donc o kɔnɔna na a fɔra n ka taa organisation et fonctionnement o décret min taara n ka taa donc président kelen b'a la rapporteur b'a la rapporteur adjoint b'a la experts b'a la ani personne d'appui olu de bilalen don n ka taa commission min ka taa donc sigila n ka taa donc olu bɛ kɛ a ɲɛmaa ye jateminɛ kɛra k'a fɔ maa min kan ka don a la jamana den tilankɛ bɛɛ n ka taa donc maa caman kan ka don a la n ka taa pour que baara in ka kɛ. mɔgɔ caman kan ka don a la. parti politique ɲɛmaa n ka taa donc a fɔra ko mɔgɔ min kan ka don a kɔnɔna na pour que baara in ka kɛ donc n'u olu n ka taa donc o hakilina n ka taa donc commission in kɔnɔna na donc n'olu kan ka baara kɛ maa min kan ka don a la parti politique maa dɔw bɛ don a la maa min kan ka don a la n ka taa donc n'o ye organisation de la société civile a maa dɔw kan ka don a la maa min kan ka don a la n'o ye regroupement des femmes ye muso ɲɛmaa o kan ka don a la denmisɛnninw n'o ye jeunes ye n ka taa olu ɲɛmaa ka dɔ kan ka don a la force de défense n ka donc de sécurité ɲɛmaa o kan ka don a la M5 mouvement n ka taa donc olu maa o ɲɛmaa dɔ kan ka don a la le groupement des armées n ka donc signataire des accords o ɲɛmaa dɔ kan ka don a la a bɛ fɔ min ma mouvement caman bi wɛrɛ bɛ yen les organisations de défense des droits de l'homme olu da kan ka don a la a bɛ fɔ min ma les maliens établis à l'extérieur olu ka mɔgɔ dɔ kan ka don a la a bɛ fɔ min ma syndicat n'o ye central syndical mɔgɔ ye olu mɔgɔw kan ka don a la syndicat libre nka donc autonome olu kan ka don a la les cadres a bɛ fɔ min ma ordre professionnel olu ka mɔgɔw kan ka don a la a bɛ fɔ min ma autorité traditionnelle olu mɔgɔw kan ka don a la
chambre consulaire wolu mo kan ga se ka dola la presse fêtière presse kan ga dola et encore ka fo ngata ko ni jatimne ke tout ce qui est art et culture ngam donc amo en sport ngam donc wolu mo kan se ka dola non de be fara nyon kan ka bara ke pour que ngata donc constitution croix me kan ga sebe o kan ga sebe mais de bela jatimne ke ra net les fly na wo chala do be kule la ka fɔ ko bɛ leçon de moral d'an ma ka sɔrɔ danbe ni hɔrɔnya ni halalaya la olu ma kan ka sɛnɛ kɛ ka tɛ donc bɛɛ ɲɛna maa fila ka tɛ mo de ta maa dɔ bɛ ka tɛ a maa fila bɛɛ bɛ bɔ parti jumɛn na n y'o de fɔ ka tɛ donc ko transition kan ka fɛn min faamuya l'ADEMA n'est pas avec eux ADEMA ye parti min ye c'est un parti satellitaire organisme parti min don ka tɛ donc ça veut dire maa min faralen bɛ ɲɔgɔn kan ONG do pour des intérêts o b'u de ɲini jamana ko tɛ danbe ko tɛ hɔrɔnya. C'est un parti satellitaire, un parti capable de tout. Donc, Diable Yoro Obé, et que Gongoliba, non pas donc à fond de non concentrer beaucoup de ça, mais Gongoliba, donc, Fangani Kama, l'ADEMA est capable de faire des procédures intellectuellement, capacité, donc ils sont capables de tout. C'est l'organisation des hommes pour l'intérêt individuel. Au moment de le parti Djamana Kota, parce que Djamana Kono le Bola, c'est ces deux cadres que je vais donc en parler aujourd'hui. Ma frère Joy, Moussa Magan Sissou. Moussa Magan. Oui. Magan Moussa Sissou. Magan Moussa Sissou Joy. Ni cadre ngata donc ni à la fois Magan aujourd'hui il est professeur de titres. Magan Moussa ngata donc aujourd'hui nous ngata donc boubé ka wati la. O kera nyema ngata donc pour la ka constitution croix me ganga sene ibeka ka wati la. Wolle tun donna ngata donc a nyemaya la anye jatimine ke ka fo ko ce professeur d'après eux professeur par titre ngata adirebe mama ko olu est expert ko le constitutionnaliste wo chemi ngata donc na be fama ko Maga Moussa Sissoko ni a yere sigle iba America fanga ta kebe cadre me nyine ko lenye donc bara de ngata donc obeso wala ngata anyo yenga to Maga Moussa de anya yenga donc akara secrétaire général des ministères des mines et des pétroles anyo o yenga décret tara en son temps le 15 donc par 14 janvier 2019 allez le premier ministre Soumaïla Boubé Maïga a un comité d'experts mesigi allez de kara a Niamey ko avant projet ko loi mi kan gadlan min be ngata constitution mi kan le 25 février 1992 ni e jatimine ke ale checkere donc ale hakilnaw wode tarangata donc ka fo bi ngata donc kala de na bo expérimental tarangata en son temps matan ani kele o expérience konna na ngata donc ale ngata donc aba konna na ale tuya anyema ye Soumaïla Boubé ngata donc comité d'experts missigé par le décret 0016 du 14 janvier 2019 ni e jatimine ka konna na ngata donc ale Maga Moussa ngata donc na kara ministre koroye donc bi o le bolé do ko dake ina ngata cédé ngata donc nous o be la gauche ni sera gouvernement ngata ka la gauche sera transition ma ñu de fo adema mo de be ala yo dan o ma ke fanga fa ngata donc fanga koro mo donc aujourd'hui ngata donc jatimine kara ka fo o do joli tuya a Niamey ka fo constitution mi ngata naka nga semaine ka bo kofe ale kana en tant qu'intellectuel c'est une insulte pour lui ka fo ngata donc oui hakil na unta ani tapo ngata ka ta constitution dit à la semaine et il sait que le peuple malien était contre la constitution. L'article 118 dit que ce n'était pas possible d'aller vers la révision constitutionnelle. Aller dans un cadre véreux et incompétent, au cadre si donc où il était expert lui-même. On me demandait les constitutions en tant qu'expert. Nous Elwa Diara, nous professeur donc Mbeka Bonyaba Aleye, nous Ablaï Koulibaly, professeur agrégé Bonyaba Aleye, Abdrahman donc Bangali Bonyaba Aleye, Mohamed Traoré professeur Bonyaba Aleye, Bakari Kamara Bonyaba Aleye, Sidi Mohamed Jawara Bonyaba Aleye, Sidi Touré Bonyaba Aleye, Maître Madame Kumba Mbalmamso Dolo Bonyaba Aleye, allez donc Toma Kuma donc allez de Idabarata, Kafo Bikabe la Bouchini c'est donc faire un intellectuel à ce niveau, soi-disant professeur de titre. Donc on nous université ou la France parce que à partir de qui sont et anti-nationalistes uniquement parce que y université de là nous trois ce cadre donc incompétent qui pense
pense qu'elle est Mali la gauche parce que pour heureux donc elle décret là qu'à Mali la gauche je me dis donc c'est quel type de cadre oh allez de tout le monde dans ka fonga ta constitution supporter ka sur ngata donc d'abord kadaka mourir de Sénégal donc pour moi c'est ce qui est plus insultant aujourd'hui allez faire révision maganga ke bara maganga ke on de dunya bara ke ibeka katana nte abana na ka fo atike ka oda ka fait de ke pour ngata donc aba donc pour so ganga ke contre le peuple là donc ayo barake des soi-disant cadres aujourd'hui qui pensent que nakera wala na yala no lutte mourir maganga douala deuxième cadre maintenant faut mettre tapo maganga non aller quand parce que normalement bozodo mais tapo kanga mi famille ka fo le Mali ne peut pas rester dans ka fo mo na mana kan fo jamana ma ka jamana la gauche tu vois là ka so o yere ka donc o yere donc c'est nigérien avec l'incompétence et IBK donc élection de Kera le 11 mai a annulé par l'ignorance par votre incapacité notoire ka fantala kalanga tu jamana ko na reconnaissance de ce que vous avez annulé c'est ce que vous avez appris c'est l'arrogance et le mépris pour le peuple malien parce qu'on a des faits fouillés qui peuvent enlever le pays dans l'ignorance on a des faits fouillés parce que hakina do babon ayo tu babo jombe au delà par la moule de la France vous êtes dans ton apatride et antinationaliste donc il faut qu'on fasse famille qu'on fait d'obé notre c'est à continuer jamana konnana le peuple malien regarde notre passage jamana de position donné là il faut que le peuple sorte de tout ça donc tapokanga famille ka lenye ayo ngata donc wata ka dit wabuma des milliards ici ngata donc à justifier tapokanga famille atete nale ngata normalement atete ngata asa yike kuko beddo kasola 10 milliards ont été donnés à la CENI qui n'a jamais été justifié. Il est important que encore il y ait un plan donc quelque part laisser d'autres types de Maliens travailler pour que le Mali change parce que le Mali n'est pas pour vous et vous n'avez aujourd'hui le Mali a tout donné pour vous parce que sorti de l'ignorance, sorti de la pauvreté, de la misère donc vous avez tout eu sur ce pays là, le pays vous a tout donné, essayez d'avoir pitié à ce pays là pour que le donc je dis à ces cadres de la démarche qui les regardent le peuple malien. Oh, vous êtes des misérables ici. Donc, location de là ici. Tous ces cadres-là, on les connaît. Bien, on va faire donc vous êtes enrichis sur le dos de l'État malien. Vous avez donc dirigé les Maliens. Vous avez rendu les cadres, certains cadres malhonnêtes dans ce pays. Ni au Djatim, les Mali qu'on a. Qu'est-ce que vous avez à proposer au peuple malien? S'il vous plaît, fermez pour que le Mali puisse aller. Oh, c'est mon frère. Non, le chauffeur a grand avec ta dé. On continue. Avec John, mais l'autre là, avec tout le monde, c'est un autre procès. Ça n'a rien ça nous veut dire que tradition pour simple. Alors, simple, nous devons faire le choix pour la Kaba. Et mon frère, l'élection, maman, c'est qu'à c'est pour cela, depuis que les demandes à Fura, loi n'est qu'un gaillé, les mangas de Barak avec la CNT. Alors, là, mais il y avait deux oppositions. Parce que CNT, qui domine, c'est qu'elle est contre le M5. Il y a qui balles. Parce que Bandaoui décret n'est bon. Au décret m'a appliqué, Bandaoui m'a fait qu'elle est décret appliqué. Ni tu me dis, on fait au doux, et tu es pressé, et doigts là. Il était dans et Kaliaye. Donc, au dos, Maou Tara dans la rue. Maou Tara donc au Borayon. Ces hommes et ces femmes qui ont été ramassés, où il y a eu planion fait, depuis donc Bangla ou Madelka politique. Autonomie politique, des camarades de classe, des amis, donc même Smourt qui ont fait, des copines, donc de copains, à ramasser quelque part dans la Cananoë, dans la CNT. Ni Jatimne qu'on a. Aujourd'hui, au CNT, Hakina Kelenebe. Texte Mimbinana, il y a une assise. Assise des avocats adoptés. Donc ici, par ma voix, j'interpelle Assimi. Nous, il y a fait nous vider Kabo contexte là. Il faut qu'Assimi banque à loi promulguée et que dissous à la CNT. Nous, donc, comme le peuple a demandé, Assise à Fotoni. Nous, il y a un banque. Mais est-ce que c'est transition? Non, c'est transition. Parce qu'en son temps, Hakilam Toubé, c'était contre les M5. Les Hakilibala. Donc, un pays vide. Ça, tu comprends. J'ai dit, moi, je suis.
Et je répète, à l'Isinimbo, je suis un don. Et il y a un fond de don, nous, ma voiture, il m'a capable de venir. Je l'ai dit, moi, je suis né de promo fait pour un boîte à mon époux, avec ma hakina. Et Mika Gelene, c'est de ne pas être, c'est de rester, hakina meta. Un cas donc à fond filani, moi je viens pour le rectifier. Parce qu'il y a des mais il y a des chinémos logiques qui sont là. Donc, bien que dans la médicale, on y a pas qu'on veut couler là. Adema mo de fale no ngata do sen de kelena adema président na a machia do be ngata de ala yo dan o be assemblée là c'est crocodile au vieux dents donc on le sigler no ngata fa ko ba texte modifié mi ka ko be ke ça machia là. Il est important que mo ka fanya hakina le tarana document ta senté là a d'abord de pour que mo ka saka hakina do ta baraw ka saka ke jamana ka saka baski organe unique ni là depuis 100 jours il va attendre ka watila il va alpha ka watila organe unique ne va tobi en constitution pour ka sigin min ba to cour constitutionnel bonya do be bo bolo ka to di organe uniquement et mo indépendant de l'État a fora bi ko mo wolo la ka gata o do kule na wala mais dernier vice-président de la République de Mali ni hakina mon barakera ni hakila nyera président Magata signé ndamanye président Magata to ka seka sinon abse ka fonga to flakadi président Makadi flakadi premier ministre Makadi flakadi ngata donc Makadi flakadi kelenga de donc mais d'abord de mo malien be se ka postuler ni postuler là mo wolo vla de beta o mo wolo vla malien do pour que ça ka mo ta quand même c'est élection organisée dans la transparence totale mais bi kele jume mami be woro hakla shogal naka mo tolu kam boy fanga bina mami bo donc on le fait ou tu organise unique fait élection keranga no to ya mina ibrahim bukar ka watila c'est bon la ni ne ya ngata donc comme sengoye bi avec bo avec kuma wonne aya ye kurlan kolo bi ke jamana koro ka jamana bla sinteke kam ça c'est un go ka élection comme si la situation continue comme ça qu'il y aura pas de deuxième tour oui parlant colomique c'est que on est jamana tourné comme là mal la de fokata ni mi ke les conséquences de ton ambo de gérer là cette mauvaise gestion de l'ADEMA et le clientélisme que l'ADEMA a créé, que le professeur Malami Mouké Gabo Ademana, que des vrais cadres ont été renvoyés de l'ADEMA. Certains cadres minables, c'est les conséquences de la gestion de l'administration de type notre colonial, notre Mali, notre donc aujourd'hui, on est Yelema Bédou, Yelema Kato, secteur de Pékonana. Mais aujourd'hui, ceux qui sont tapis à l'ombre, pensant qu'il n'y a pas de yéléma de sekake, jamana ka to position kelena, élection n'a pas de war be mami bo abi chouenike, ibi chouenike. Donc avec faut tu bureau de vote nyama abosa. Donc ni kado nga to be fait modifier et m'a passé au la passé. On a la cour constitutionnelle mais comme manasa ya ke chome, comme une six la ngata décompte ke, ha décompte kene ka pa comme une six be passé, mami kado nga to ni élection kera, ni yeli ni état nga to ni chouenike kera. Normalement aganga c'est élection kadi. Et maganga de la passé ou ka d'autres la passé. Ni au terme au Cameroun no sumuru ni kado yi. Wo ala na ka dota tike na ka dona passé. No e kuma sem touri anko o ka boala organe unique la ke na baraka ke mais ni Mali be ke ka fa on ti da nyona. Jonga da à ces cadres heureux de Nadema. Jonga da ou. C'est qui ont mis le pays à genoux. La première des choses, c'est de vendre la CI. La première des choses, c'est de créer des milliardaires ici. La première des choses, c'est de tuer notre armée. La première des choses, c'est de tuer notre école. C'est de mettre des loupards à l'école. C'est de construire des logements sociaux. Encore un quartier Malila pour essayer de comme on l'a logé. C'est ce qu'ils ont pu faire. Oui, mon barrage sur le plan, agriculture développement. Oui, mon monde qu'on retient aujourd'hui. Il n'y a pas quand on veut bilan que mamie pays géré quand on bilan que on devait bilan que des suivis, il n'y a pas ici. Donc en cas beaucoup personne ne prendra ce pays en otage. En cas bon, en cas l'aider, que ce soit ce commerçant véreux qu'ils ont créé aussi au Mali. Souffrir la chôme dans les logements, des bandits qui ont vendu ça.
des commerçants pendus qui ont fait ça. Mais au pratique, nous avons d'abord la pratique d'autres la classe. Mais non, après, c'est ça qu'il y a pas fait. Il peut pas gagner cause non, l'administration là. Du maintenant. Et le recrutement, même examen mingira pour fonction publique pour mingira bi. Moi faut que atina sega, moi bois ma parce que pour notement sur. Oui, du maintenant. Donc on va concours mingira. Concours du maintenant. Fonction publique là. On va on va de depuis Malaisie. Nous le fier nous ma fille, madame Moussa Minga, madame Maman de Tabangue Malamia. Tellement que la transparence est mieux de faire mon gars. Policier recrutement. Non, tout ça on revient. À la manière dont on a changement de carrière, on m'a dit qu'on a famille. Au moins, c'est le logement social on a donc à faire sur le débat à annuler là. Mais il y a des gens qui ont fait et au Mourgo de Moulo Vlabala. Annuler là. C'est là-bas qu'on a fait. Au changement de là, mais pratiquement la gare de la gare de Zombe, on est bien. On est dans toujours, on faut toujours y aller. Mais changement de béquille, qui est tout le monde. Mais fait me tient dans la samedi, ça m'a dit ce que tu c'est pour ça que nous avons para à coula. Mais je dis que le changement est dans ton donné. Nous ne pouvons pas faire ça. Donc aujourd'hui, c'est qu'au moins, si tu veux qu'à voter là, tiens les béquilles pas fort, à forêt comme Mourgo, quand tu as des wolves là, pour travailler dans le logement social. Comment tu as bien là? Annuler là-bas. Alors, mais Nina, on a forêt comme sur le tabac, annuler là. Ça veut dire qu'il y a des pas. Oui, annuler là, c'est vrai comment on a non, oui, comment on a des sagas de donc à ma fille qui a donc à la justice, à la compagnie, il y a un fond de la caractère. Mais néanmoins, annuler là. Annuler là. Il y a des causes à la fin de journaux, il y a des affaires à Foko, ministre de Fonade, au frère Babakamso, pour Sorio Lola. Oui, mais annuler là. Là, annuler là, c'est bon. Mais il faut la date annulée. Il va être annulé. Ben Yabaka, car il y a des mots, t'as donc. Tu vois du maintenant donc à la comment il s'appelle courant de la rana Edena Beyoyo. Il y a un peu ça où on recrute Beyoyo. Mais bio c'est qu'à au moins c'est nous il c'est qu'à faire tout fait. Mais dans les forêts là les jeunes là ceux qui sont en train de faire lier à la laïque à supporter. Au moins c'est fort. Aujourd'hui on dit que ces jeunes là donc les démocrates quand même pas faire dans les sons d'Ouma. Fait de Beyo ça va faire. Non, il a dénoncé la radio. Mais regarde ce qui se passe. Même il faut radio là. Même il faut télé là. Donc, tu as ce qu'il faut d'abord la radio de télé là. Il y a un peu de la radio de la vous allez là. T'as que vous avez mais les gens devaient faire la paix. T'as que Guinée. Au milieu donc, aujourd'hui, qu'on veut ou pas, moi, la gauche de Kera, au moins, il y a des efforts. Efforts de Kera. Mais efforts de c'est qu'à sur place. Mais pour moi, c'est qui est important. Ni Géla Kera Djamana comme tu ni moi, mais c'est qu'à c'est une bonne chose. Mais l'autre, c'est qu'à c'est qui pose problème. Quand il faut acte poser. Mais l'administration, n'a pas gérer sur mon courant, vraiment, n'a pas. Mon courant, mais bien, au début. Ni un jacquemin, car il veut qu'à Niéman, ou le début, quand on va changer. Véritablement. Ministre au droit de changer la presque. Faut le changement courant avec Kera. Aujourd'hui, barre de Kera, que les gens acceptent de voir quel est le changement ni mais quand on peut pas bon les moi je suis pas d'accord avec ça ni on est faire des embarras parce que il fait changement ni me faire mal changer il va faire ça prince et mi qui est à fleur mais on mi qui est madame il va il est Kalamanchidi. Donc c'est pour cela il est bon de cibler ni mi est heureux que en cas fort ne m'a pas comme ministre de mini ka gatemene kawa abakaya et pourtant am fa commission elle supporter mais ma diga ale kawa ma diga ministre do kawa mais au problème est mouillé parce que déjà concrètement le coloqué on n'est pas d'accord mais nanyo fo ka donc le ra c'est en mouillé ka fa preuve de ni kerata no chet no so no ya mouillé donc ko preuve d'am nanga na sigara de la ka fa anya fo ka donc ni kerata tout le monde dans le logement féerico là ne bubu to fo la bubu ne wole fa ka so ka ta to document flé mami balante ministre sabane ba bachili ato fi de kaba ke ngata donc Bachili don maître Bachili mi en so no fe ngata donc abo maître Bachili ako ngata donc chen to fo to ngata donc chona ide ani ngata donc kodem che ko olle ngata fe no fe affaire la chuma flé état e mi so la ngata 4 milliards et quel to kera chuma flé ni ay do se be boko dem
C'est quand il faut le dire, mais tiens, mais auquel il y a tu as raison. Si tu as raison, on va défendre comme ça. Il y a mieux faut que pour nous, le mot qu'a dossier de tronc, quoi est justifié. Il est là. Mais les chiens qui n'y dans la catégorie cadre. Le changement va se faire avec tout le monde. Là, on fait changement on va comment ça changement quand il Marie n'a pas nommé la première des choses. Demandez au même fois, il n'y a qu'à son mot même fois. Qu'on est machine qui est d'engager. Il y a un hacking dans cette attaque. Et qu'on est mis comme bon nommé, qu'on est bon à comme on est attaqué. Donc, en des cas d'en voir rassuré, aujourd'hui, quand on parle de que bête d'accord avec Allah de vous, mais Allah est mis qu'il y a des mots de son. Non, son nom, là, n'a pas coupé. C'est comme ça que le changement est sauvé. D'accord, nous, on a un peu nous le dit qu'il y a photo comme des affaires étrangères, Ablaye Diop, il la célébré la société. Et c'est quand vous retenez à ce discours-là, même si c'est qu'il faut combien qu'il y a de gens d'abord, les discours in jatimine comme m'a fola mo chamaye. Shogal kumana sana kata. Shogal ya fo bela jeli ka fo bara en kera chugumi. Hakilna me tara o ye bara to ke na pour des discours in se ka so o ye hakilna me ke parce que n'a pas un discours sur Ablaye Diop dans ton meilleur do passé mais jusqu'à présent avec Ndiaye il descend ka discours sur akanga ci yor na ma ci ngata do abi gele donc ni jati nek ngata do bara en konnana ay mi fo ngata do ça veut dire je ne pas tatuma sur ya fo akara contre la bana ko ye barake au bara me kele ngata ale no foya donc ni jati nek c'est que le gouvernement de ka barake kale ci o ci bien atara o defo ñene ngata donc militaire langolon do yi ane société civile langolon do yi ma chamana on no ko cede ni kata ngata cede ni kata ngata la barade ça veut dire mali ko ni anga fara ñon kan fo barake ngata bara ñena gouvernement baraka ande ka ko no ma fu ka fa de ake no prince de ake to de ake le gouvernement c'est l'équipe donc équipe ko na ngata o barake o chugo ya de la ay fen folo me fo ngata ye jatimine ke ngata donc abi mali on wara suri parce que bara kɛra ka taa yira la k'a fɔ ko Faransi ma désormais a ko an ka espace ale Faransi gɛn cogo cogo ka taa dɔn ko Faransi ka bɔ a ko Faransi ko ka taa dɔn ko fo ale ka to kɛnɛ kan pour ka se ka kuma ka hakilina dɔw ta pour que jamana ka se ka gɛlɛya dɔ ko ni bombardement ni fɛnw bɛ kɛ fo ale ka na armée dɛmɛ ka taa dɔn sur le terrain e gɛlɛya ka bɔ ka taa dɔn tu nous as lâché en plein vol. Et naturellement, dans l'espace. Diop devant les Nations Unies qu'a fait de façon très claire. Nous sommes. Le Mali était engagé qu'a fait Moussala Camp. La France ne peut pas venir. Donc, France, quand on a toujours maintenant, donc, qu'a fait un espace fait à France. Oui, fait folle. Fait folle, mais à quoi barantique, ni armée malienne t'y fait. Donc, ni barantique, ni armée malienne t'y fait. On va hacker même le travail est en train de se faire avec l'armée malienne. On veut me rassurer. Même rassurer tout le monde. Quand on est libre en manga, on est même quand il y a un accord signé, on va signer nous. Donc, entre accord signé, mais quand on va imposer un peu désormais, on a quelques points, on a donc aidé cadre, on a CBD, donc on a aidé non faire donc pour c'est d'accord. Lié jatimine ka konnana. O bara mbe kela ngata donc ko hakilna sigi donc o be kecho me ngata donc ko o be se ka malion ta hakilna ndona donc amba leje anga job yere lame anga sorka na ko fela le Mali nous ne connaissons pas de Wagner. Notre problème n'est pas Wagner, mais notre problème c'est comment assurer la survie de notre État. Qui a perdu les 2 tiers de son territoire sur Notre problème, c'est comment assurer la sécurité des Maliennes et des Maliens qui sont aujourd'hui désespérés et dont nous n'arrivons même pas à protéger les droits essentiels. Notre souci, c'est comment préserver notre pays, préserver l'unité du pays, comment préserver l'intégrité territoriale de notre pays. Cela passe naturellement pour nous par la diversification de nos partenaires, notamment sur le plan sécuritaire. Et je rappelle encore une fois que le Mali a le droit
de choisir ses partenaires et il le fera en toute souveraineté, en toute responsabilité, comme chacun des pays autour de cette table. Et je voudrais dire que nous allons continuer dans ce sens et nous menons un certain nombre de choses sur le terrain. Donc, mais le Mali reste ouvert à tous les partenaires. Comme je l'ai dit, notre problème, ce n'est pas Wagner. Notre problème, c'est comment assurer la sécurité de notre pays et quelles sont les propositions qui sont sur la table pour pouvoir nous aider à répondre à ce besoin. Et tous les partenaires qui veulent contribuer à cet effort sont les bienvenus. Mais le Mali n'acceptera pas qu'un partenaire nous impose que si tel partenaire vient par la porte, moi je sors par la fenêtre. Ceci n'est pas acceptable. Mais je dois encore une fois le rappeler que les grandes opérations d'envergure qui sont en cours au Mali se font dans le cadre du respect du droit international humanitaire comme des droits de l'homme. Et je salue les investissements qui ont été faits par les Nations Unies et par beaucoup de pays autour de la table ici pour renforcer les capacités des forces de défense et de sécurité du Mali. Je tiens aussi à rappeler que dans le cadre de ces opérations, le Mali respecte les droits de l'homme, pas pour faire plaisir à des partenaires étrangers. Le respect des droits de l'homme est pour nous-mêmes d'abord. Je rappelle que le Mali est un vieux pays de civilisation. Le Mali a enregistré une constitution dans le Moyen-Âge en 1325, la constitution de Kouroukanfouga, qui donnait une importance particulière au respect des droits humains. Nous le faisons pour nous-mêmes d'abord. Nous le faisons aussi pour répondre à nos engagements internationaux. Nous le faisons parce que nous sommes conscients que la lutte que le Mali est en train de mener contre le groupe terroriste, nous ne pouvons pas la gagner en violant les droits. Nous avons besoin de gagner les cœurs et les esprits des Maliens pour pouvoir. Le Mali n'a absolument aucun intérêt de s'engager sur cette voie. Et nous sommes conscients que cette voie peut se retourner contre nous. Mais Diop ka kuma kan ako a rectification de constitution ko kuma na ya fa ko ka fo sa 1200 ko ma ko ya fa ma ko parce que kuma ma no a ye min fɔ ko olu tɛ droit de l'homme respecté mɔgɔ kama o b'a kɛ o yɛrɛ de ye bi an ka militaires kalannen don o la i y'a ye politique mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'i ka bagan da ko an ye militaires b'u ka mɔgɔ liquide la olu ma ye hali bi na tɛ donc olu ye jamana bila jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi nka donc hakilina min kɛra ko mɔgɔ si t'a imposé olu kun olu kan ka donc maa min ka d'o ye nka tɛ donc k'a fɔ k'o tɛ taa o nɔfɛ mais o kɔnɔna na aussi nka tɛ o y'an denmusonin don Sadia Touré o y'o bila ka kuma an k'o lamɛn an ka maliyɛn don a bɛ baara kɛ denmisɛnnin fitininw don mais o ni tubabu o bɛ tubabu ka baara de la o bɛ tubabu ka ONG de la tubabu de b'o supporter o bɛ baara kɛ tubabu de ye donc an k'a lamɛn comme n den don an k'a lamɛn. Du Conseil sur la situation générale du Mali, mon pays. Cette session du Conseil de sécurité se tient à un moment où la population du Mali est confrontée à plusieurs défis sécuritaires, politiques, sociaux, institutionnels et économiques. Bref, une crise même de protection dont les populations continuent de payer un lourd tribut, comme le démontrent les récents rapports de la Division des droits de l'homme, de la MINUSMA et des organisations de la société civile. Madame la Présidente et distingués membres du Conseil de sécurité, je reste préoccupée en tant que membre de la société civile par la dégradation des relations diplomatiques entre le Mali et ses partenaires internationaux. Cette situation nous préoccupe car notre pays ne devrait pas être un terrain de confrontation entre grandes puissances. Car les populations sont celles qui subissent de plein fouet les conséquences de ces tensions. Comme vous le savez déjà, le 6 juin, les autorités de la transition ont fixé la durée de transition à 24 mois à partir de mars 2022. Une décision qualifiée d'unilatérale et de non consensuelle par certains acteurs politiques. J'exprime ma préoccupation que cette décision soit prise dans un contexte où il y a déjà une fragmentation de la scène politique ainsi que la fragilisation de la société civile du fait de l'absence d'un débat démocratique et civique contradictoire. Depuis quelques mois, nous assistons malheureusement à un rétrécissement de l'espace démocratique et à des restrictions de la liberté d'opinion et d'expression, parfois suivies de menaces ou intimidations. Je reste très préoccupée par la situation sécuritaire
qui continue de se dégrader aussi bien au centre qu'au nord du pays, où les partis au conflit, y compris les groupes armés terroristes, continuent à commettre des abus et violations graves contre des civils. Depuis quelques semaines, le village de Boni dans la région de Douanza est sous blocus imposé par des groupes terroristes, en plus d'autres blocus qui prévalent déjà sur Farabougou dans la région de Sébou et ailleurs. Par ailleurs, les confrontations armées entre groupes terroristes et autres groupes armés au nord du pays, notamment dans les régions de Menaka et Gao, ont provoqué des déplacements massifs des populations. Ainsi, sur l'ensemble du territoire, le nombre de personnes déplacées internes fuyant la violence est passé de 350 110 personnes en décembre 2021 à 370 548 personnes en avril 2022, soit une augmentation de 6%. Je suis gravement préoccupée que dans ce contexte, les femmes, y compris les jeunes filles, soient de plus en plus victimes de violences sexuelles liées au conflit et celles basées sur le genre. Les femmes ne sont plus en sécurité nulle part. Aujourd'hui, plus que jamais, nous avons besoin que le projet de... et ont marché le 3 juin 2022 pour demander aux autorités de la transition de prendre au sérieux la question des droits des femmes. Je suis également préoccupée par la fermeture d'au moins 1632 écoles dans le nord et le centre du pays depuis presque 10 ans, affectant plus de 489 600 enfants. Ces enfants jadis privés de leur droit fondamental à l'éducation sont aujourd'hui devenus des adolescents qui ont grandi dans un environnement violent, sans repère et sans aucune possibilité de se projeter dans le futur. Les choix qui s'imposent à eux sont partir ou rester. Soit partir à l'aventure au péril de leur vie, en bateau entre les vagues de l'océan Atlantique et de la mer Méditerranée, ou à pied dans l'immensité du désert sahélien. Soit rester et choisir entre l'oisiveté, le banditisme ou l'enrôlement par des groupes armés. Je demeure préoccupée par le chômage des jeunes, qui est un facteur catalyseur des troubles sociaux et de l'insécurité. L'absence d'épanouissement économique font des jeunes des recrues faciles pour les groupes armés. Par ailleurs, l'instrumentalisation à des fins politiciennes des jeunes constitue un terreau fertile à l'expansion de la violence. Je plaide pour que l'emploi des jeunes soit une priorité si nous voulons des conditions favorables au développement durable et à la consolidation de la paix. Je souhaite aussi saluer les récentes victoires des forces armées maliennes, mais qui suscitent néanmoins quelques interrogations. En effet, si le champ sécuritaire se stabilise grâce aux différentes opérations militaires des FAMA et à l'achat des équipements militaires, nous ignorons le montant alloué à l'achat de ces matériels. Il ne faudrait pas que l'augmentation du budget de la défense impacte sur les budgets d'autres secteurs capitaux comme l'éducation, la santé, l'accès à l'eau et à l'électricité, qui restent aussi très importants pour la survie des populations. Et je rappelle que c'est souvent le manque d'accès à ces services sociaux de base qui crée des conflits. S'il ne peut y avoir de paix sans développement, ni de développement sans paix, il ne peut y avoir de paix et de développement sans respect de l'état de droit et des droits de l'homme. Madame la Présidente et distingués membres du Conseil de sécurité, sur la question des sanctions de la CEDEAO, je souhaiterais rappeler que c'est la population qui les subit de plein fouet. Le peuple malien est résilient face aux crises qui minent son quotidien. Résilient face à l'insécurité, aux crises politiques, à l'embargo, face aux effets du changement climatique, mais ce sacrifice que nous, peuple, consentions à faire pour le bien de la nation ne devrait pas être érigé en fierté nationale afin de nous rendre plus réceptifs à la souffrance. Le peuple tient debout, fait beaucoup de sacrifices, mais le peuple mérite qu'on lui offre des meilleures conditions de vie. Nous regrettons les récentes décisions de la Banque mondiale et de la Banque africaine de développement de suspendre leur décaissement en faveur des projets et programmes financés au Mali, car les bénéficiaires directs de ces décaissements sont les populations. Madame la Présidente et distingués membres du Conseil de sécurité, j'aimerais souligner que l'opinion généralement répandue au Mali
est que les réunions du Conseil de sécurité sur le Mali ne se limitent aux simples résolutions même prises sous chapitre 7 sans que ces décisions ne se transforment en actions sur le terrain. Ainsi, je réitère la recommandation relative au renforcement du mandat de la MINUSMA pour un mandat robuste sous le chapitre 7 de la Charte des Nations Unies pour qu'elle puisse être capable d'opérer aux côtés des forces armées maliennes à combattre le terrorisme. J'en appelle à la communauté internationale, à l'Union africaine, à la CEDEAO et au gouvernement de la transition de se pencher sur l'urgence humanitaire et sécuritaire dans laquelle les Maliens se retrouvent et travaillent ensemble pour la levée immédiate des sanctions. Je plaide pour que les autorités de transition poursuivent le dialogue avec la communauté internationale, notamment la CEDEAO, dans l'intérêt supérieur du peuple malien. Je demande à la communauté internationale de ne pas se détourner de son obligation de solidarité envers le peuple malien à cause du régime des sanctions et des tensions diplomatiques entre le Mali et certains de ses partenaires. Je plaide pour que les partenaires continuent d'accompagner le Mali dans la tenue des réformes pour consolider l'état de droit, la bonne gouvernance, la démocratie et la tenue des élections crédibles. Un démousso qui a sorti. Mais du coup, il y a aussi déclaration flaquera. Ka boro nyiniga ko jon ya choisi avec comment la société civile du même voilà. Fin fola mingara abo ma déclaration de la société civile du Mali. Oko oya allié Nations Unies ka réunion mingara. Mando bora ka kuma société civile tola. Olu t'a dɔn maa min don o t'a bɔrɔ dɔn olu dama don a ko la parce que Mali la a bɛ fɔ min ma conseil national de la société civile ni baara o baara bɛ kɛ société civile la nka ko in bɛ n ka olu de bɛ ɲininka jateminɛ kɛra k'a fɔ Burama Alaye Ture a ko o t'a kalama bi o t'a kalama ka taa dɔn sini o t'a dɔn ka taa dɔn a kɛra cogo di. A ye déclaration min kɛ n ka taa dɔn ko a b'a yɛrɛ de ka hakilina fɔ la ani mɔgɔ min y'a bila a la a b'o la ka hakilina fɔ la a tɛ maliyɛnw ka hakilina fɔ la a ma maliyɛn ɲininka a kumana a yɛrɛ tɔgɔ la a ko ko bi armée bi yɛlɛla fanga la min na la montée en puissance de l'armée ko bɛ armée fo ka hali bi n ka dɔn ko ka administration mɔgɔw ka taa dɔn ko baara min bɛ bi kɛ la o bɛ jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ka dɔn ka dɛmɛ b'a ye président la transition k'a ye hakilina min ta ka commission min sigi n'o ye constitution kura dilanni ye ko ka foli bɛ n ka dɔn ko président ye ko baara in ka se ka teliya ka kɛ pour que jamanadenw cɛ ani muso k'o tigɛ don jamana in duguma jamana in ka se ka wuli ka jɔ ko jateminɛ kɛra fɛn o fɛn bɛ kɛ n ka dɔn ko nin ko in kɔnɔna na maliyɛnw n'o ye politique mɔgɔ ye n'o ye société civile ye réforme min kan ka kɛ ko bɛɛ k'i yɛrɛ tɛgɛ don a la bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na pour que a ka se ka kɛ hakilina dɔ ye a ko bi ko dialogue min ɲinilen don CEDEAO UEMOA ani bi a fɔra ko chronogramme min kan ka di kan k'an teliya joona k'o baaraw ka se ka kɛ pour que embargo min bɛ a ka se ka wuli ka bɔ Mali kan ko jamana in ka taa ko danbe ko hɔrɔnya halalaya an t'o to maa si ye n ka taa dɔn an bɛ jɔ an ka fade kɛnɛ kan a ko hali bi olu bɛ armée fo ka armée barikada k'a fɔ n ka taa dɔn o bɛ jamana ka bila la ko mɛ ko den in kumana k'a kumana a yɛrɛ tɔgɔ la coordination wɛrɛ bɔra n ka taa ka kuma a bɛ fɔ min ma communiqué mouvement regroupement association de soutien à la transition panafricanisme pour la refondation du Mali olu bɔra k'a yira k'a fɔ ko den min kumana k'a tun bɛ kumana a yɛrɛ de tɔgɔ la kuma bɛɛ kɔnɔna na a bɛ min fɔ je ko de bɛ fɔ la a kɔnɔna na ko maa kelen min cira n ka ka taa Mali tɔgɔ la n'o bɛ se ka jamanadenw bɛɛ ka kuma fɔ k'o ye son excellence Ablaye Diop ye ko Ablaye Diop n ka taa dɔn a cilen New York a ye kuma min fɔ fasodenw tɔgɔ la ko foli b'a ye yan
k'a ye jamanadenw ka hakilina de fɔ ko jamanadenw bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fa ye ka taa dɔn ni hɔrɔnya baara min a y'a kɛ ani gouvernement ka taa dɔn ko o fo ko mɛ jateminɛ ka kɛ a ka fɔ Nations Unies mɔgɔw ye u ka bonya bɛ sɔrɔ n'o ye maliyɛnw bonya u ka danbe bɛ sɔrɔ n'o ye maliyɛnw ka danbe ta a ko k'a ɲɛfɔ ka dɔn min ye représentant Nations Unies ye yan a k'a faamuya k'a fɔ jamana in tɛ se ka baara ka taa dɔn kɔ ni faama maaw tɛ ka taa dɔn kɔ ɲɛfɛla la ko n'o bɛ fɛn o fɛn kɛ jamana in kɔnɔna na o ni faama mɔgɔw de kan ka baara kɛ n'o ye armée ye et que bi olu ka bonya de ka taa dɔn ka armée ye o bɛ a yira k'a fɔ ka taa dɔn kɔ an ka souveraineté min bɛ yen ka taa Mali kɔnɔ kɔfɛ ani ɲɛfɛla la armée ka taa dɔn kɔ de kan ka baara kɛ o ko b'a ɲina MINUSMA mɔgɔw ye u k'u ka position di joona ko n'o y'o ban k'u ka position di ko maliyɛndenw bɛ se ka min kɛ min kɛra France la o gɛnna cogo min ko donc olu yɛrɛ ka taa gɛnni tuuru b'o la o ka jateminɛ kɛ k'a fɔ jamana ye ko mɔgɔ tɛ se ka anw bila ka taa tulonkɛ la ko yɛlɛma min bɛna kɛ wa yɛlɛma min bɛna kɛ a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye ko jamana bɛ hakilina min na ko tulonkɛ waati tɛmɛna ko hakilina ko don jamana ka taabolo bɛ an b'o kan ka taa an bɛ taa n'o de ye ko maa si tɛ anw bila tulonkɛ la ko anw ka tulonkɛ waati tɛmɛna ko donc ka foli lase ka donc transition ɲɛmaaw ma ko association et mouvement ka donc de regroupement des forces vives pour le champ des forces vives pour le soutien de la transition et de la refondation ko bɛ gouvernement fo o bɛ ka taa job fo o bɛ Mali fo ka taa donc n'o ye communiqué fila ye donc ne tɛna commentaire caman kɛ n denmuso t'a la ka taa bɛn a bɛ ɲina min kɔ n'i ye jateminɛ kɛ ka taa donc a bɛ baara kɛ structure min kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko ONG min kɔnɔna na ONG yɛrɛ tɔgɔ ko ONG n yɛrɛ y'a tɔgɔ sɛbɛn yɔrɔ jumɛn k'a bila elle est chargée à la communication là-bas a kan ka min faamuya baara min bɛ kɛla ka taa donc a bɛ kɛla jamanadenw de ye u kana o yɛrɛ bila ko dɔw la n'i ko liberté d'expression bɛ réduit la Mali la maa fi nka donc e bɛ ɲina min kɔ mɔgɔ si ma deli ka kuma Mali kɔnɔ don o don maaw bɛ baara min kɛ ka taa radio privé la ka hakilina min ta mɔgɔ ma deli ka mɔgɔ minɛ kaso la fɔ n'i ko ka taa donc n'i ye jamana lagosi i bɛ minɛ musalakan foyi t'o la n'i ye jamana lagosi i bɛ minɛ hali ka du kɔnɔ ka taa donc n'i ye lagosili kɛ i fa b'i canja donc n'i ko bin ka taa ko wari min bɛ donna armée na ko ka f'i ye e de la depuis ala y'i dan e de la ka mɛn k'a fɔ ka taa donc wari maa min ye don i ka armée na e de la ka Faransi ta sɔngɔ mɛn e de la ka États-Unis ta sɔngɔ mɛn o ye souveraineté nationale de ye donc aw da kan ka don min na a y'a da don o la o la n ye militaire kolon dɔ ye nka donc CNT la un colonel nka donc Félon ka wuli ka jɔ nka Choguel ma ko joli donna armée na depuis laban i tɛ complot lajɛ yan n'i ye fɛn o fɛn ye i bɛ jago tɔgɔ sɔrɔ a la donc n'i ye jateminɛ kɛ i ko école datugulen c'est vrai école datugulen baaraw kan ka kɛ nka donc pour que école ka dayɛlɛ parce que bi Bakas mara koro mara ninnu ka école datugulen dɛ o ye tiɲɛ maintenant le problème c'est que n'a bɛ kuma o kuma kɛ k'a fɔ kuma bɛɛ man ɲi ka taa ni mɔgɔ min y'o fɔ ka taa donc tiɲɛ t'o la i ka kuma dɔw ka ɲi mais kuma dɔw bɛ yen e bɛ jamana lajɛ ka taa sanni ka fɔ ni jamana bɛ gɛlɛya la i bɛ hakilina dɔw lajɛ mais i ka kuma bɛɛ kɔnɔna n'i y'a ta kɛmɛ kɛmɛ da sira la 80 ye tubabuw ka hakilina ye donc ne b'o de fɔ ka taa ka bɔ kuma na. ayiwa n tɔgɔ bɛ nɛgɛjuru sira di maa fila mɔgɔ fila ta. ok. Bien 21 président 1478 o bɛ se k'o hakilina di émission in kan. maa bɛ yen wa ko mɔgɔ dɔ bɛ yen. alo salamaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. o diyara n ye. Très alhamdulillah n b'aw fo ka waleɲuman dɔn yanni ka don kuma kɔnɔ misiri tigɛ la o sara fo ka waleɲuman dɔn. o kɔfɛ n bɛ sɔli kira ka sallallahu alaihi wa sallam. ne bɔra yen n bɛ bula fo kosɛbɛ. ka tɛmɛ tugu fo a ka fasoden wale la vraiment a bɛ baara min na an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a barika da. hali bi k'a k'a cɛsiri kosɛbɛ vraiment hali bi a bɛ k'an kunna wolo. don ne don ɲɛnamaya la ko mana gɛlɛya cogo cogo i ka tiɲɛ fɔ hali n'i bɛ se hali ni cɛ min yɛrɛ kun kan i ka tiɲɛ fɔ. nka n'o bɔra yen ɲininkali damadamani bɛ fɛ k'o témoin la. Par rapport au projet de l'élaboration de la nouvelle constitution, lui en tant que politique, ça non, proposition de Manéba, les boulot, il a fait la constitution qu'on a là. Tout cas, c'est-à-dire fin des constitutions, c'est la mère de toutes les lois. Donc toutes les lois doivent être conformes à la constitution. Donc en tant que politicien, il fait aller proposition de Manéba, les boulot, il a fait la constitution. Nous ne gagnons pas ma paix, Mali répond à la tout cas, il a signé ma signé, mais pas à ton niveau quoi. Proposition pas nous va à ce niveau quoi. Donc, en plus de cela, s'il peut faire vraiment le bilan de l'aménagement,
c'est-à-dire ministre Mogonzé a sans damadama. Selon lui, le bilan est positif ou est négatif. Voilà. Donc, merci beaucoup. Donc, merci beaucoup. Allah ka tile hɛrɛ d'an ma. Donc, a ye question fila de poser nka donc ne hakilinata ye min ye constitution kura ko in na. Parce que constitution kura ko in na fɛn caman bɛ yen a kan ka fara kan komi an y'a fɔ cogo min kɔrɔla bɛ indiqué n'an bɛ welela téléphone na yen ne tɛ se k'o ta o de bɛ direct la. Donc, maa fila an bɛ maa fila o ye allez-y. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Tɔgɔ ni jamu b'a wele ka bɔ min? N baraji Mohamed Aïdara ka bɔ Sɔrɔkɔrɔbugu. Aïdara. Bon ne kɔni bɛ min fɛngɛ dennin ka kuma na ale dun kan ka diɲɛmaa ɲininka de yala kuma min duguw bi ci. Ale taara mɔgɔ wɛrɛ ka dɔn n t'a dɔn n'a ka crédit y'a ɲɛfɔ. 74 78 radio fréquence la. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Omar Doumbia. C'est là. En fait, ni ka ɲininkali min kɛ ninnu t'o fɔ. Merci. Excellent. Alors, 29 74 78 radio fréquence. Allô, oui. An sɔgɔma. Ah bah. An bɛ foli maliyɛn bɛɛ ma. E tɔgɔ ni jamu b'a wele ka bɔ min? Amadu Fili Sisoko. Sisoko. Ka bɔ Mɔnɛkura. Medina Wurakaw. Awa. Ba. Sisoko, oui. N bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ. An denmuso min ye kuma kɛ Nations Unies la. O sɛbɛnni la sariya de wa? Parce que an ma deli ka nin mɛn tuma caman ko de bɛ kɛ. Oui. A bɛ kɛ jamana tɔw la wa? Ou bien nin ye exception de ye Mali ta la? Donc, et puis, ko l'Albanie mɔgɔw de ye nka donc k'olu bɛ se ka mɔgɔ kelen invité. Donc, olu de ye nka donc a invité. Mais ne ye jateminɛ kɛ nka ni ale an denmuso in structure nka tubabu ka fɛn caman nka tubabu b'olu de wele nka k'a kɛ. Tubabu ka fɛn caman a b'o de kɔnɔna na. Donc, n'i ye jateminɛ kɛ nka donc baara bɛ kɛla o hakilinaw de la. Donc, comme a tɔgɔ b'u ka formation la, a tɔgɔ b'u ka fɛn caman na. Donc, o de la nin baaraw sera ka kɛ nka donc ka nin hakilinaw ta pour que baara ka se ka kɛ. Ça se voit clairement. Ouais, ça c'est clair. Ouais. Merci Sisoko. Merci Sisoko. Sisoko, ah ouais, Sisoko taara, oui. Donc, an bɛ mɔgɔ kelen ta. Allo. Mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan wa? 29 74 78 ne ma tɛ kɛnɛ kan. Allo. Salamu alaikum. Alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu i b'a wele ka bɔ min? Karimu Jara ka bɔ Suguba kɔnɔ. Bisimila Karimu Jara. I bɛ dɔn n'o tɔgɔ ye. A Jara. Ko tile fila na ko sala ko n bɛ fɛ k'a ye. Ni Ala sɔnna, Jara. Voilà. Jara. Fɛnkɛ aw assemblée fɛnkɛ n'u ma jaw bɔ assemblée kɔnɔ walayi assemblée in tɛ ɲɛ. Aya, n y'a mɛn. Ko anw ka kɛlɛ de jaw ka bɔ assemblée kɔnɔ parce que jaw filɛ nin jaw tɛ ko ɲɛnama foyi la assemblée fɛn o fɛn min bɛ assemblée kɔnɔ a bɛɛ jaw de hali sogɛli ni nin ba a bɛɛ jaw de. Donc u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u k'a bɔ yen u ka assemblée yɛrɛ ci nafa foyi t'anw kan. B'aw fɔ a ka baara la. Merci. Donc, est-ce que an tɛ ɲininkali jɔ yan? Awɔ, an bɛ ɲininkali jɔ yan. An bɛ ɲininkali jɔ yan parce que n t'a dɔn ne Google kɔni tun bɛ fɛ ka don n ka tɛ dɔn an b'a ta problème t'a la n'ale bɛ fɛ ka don. Ale ma ɲini. A ma ɲini ko n t'a dɔn ko très bien donc an bɛ foli kɛ n ka tɛ dɔn. An bɛ foli di an ba ma Adama Sisoko an b'a fo Banakabugu la an b'a fo ka foli kɛnɛ la k'a di tanti Madame Meiga an ka foli b'a ye Bafanta Traoré an b'a fo